kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye utikalo tile 6 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la radio Benkan ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi 1 fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ye taama kuncɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen ka taa Mopti mara o kɔnɔna na. Sigikakuma caman a y'o kɛ a ka taama in kɔnɔna na. Fédération des associations et groupements de la société civile pour l'alternance au Mali, FASCAM. Sibiridonnya tɛmɛlen utikalo tile 3 Maison des aînés la u y'u ka congrès statutaire u ye o waleya. Kɔnɔ wɛrɛ k'aw fɛ yen sa ntɛnɛndonya tɛmɛlen ɲɔgɔnnajɛrɛ dayɛlɛla tako 18 n'u k'a ma ko lagowa don wɛrɛ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sadani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan ministri ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a ye taama kuncɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen o tɛ kunungo ye de jamana camancɛ bolo fɛ yalima Mopti mara la ministri ɲɛma ani i ka dɔn ka fɔ sigida maa ɲɛyɛlɛkɛw ani u ye ɲɔgɔn ye ani sigida denw bɛnkanw yɛrɛ olu weleyara han tile 5 bɔɲango Bubu Sise dɔgɔtɔrɔ a taara i ka dɔn ka fɔ yɔrɔw la ji walankata kɛra yɔrɔ minnu yɛrɛ la delta du fleuve Niger o kɔnɔna na ani sɛnɛkɛlaw ani baganmaralaw u ye ɲɔgɔn ye ni i ka dɔn ka fɔ mugujugutila jatigɛwale kɛbaaw kɛnbɛ ka olu bɔ u dabolow la ani fɛn min i ka dɔn ka fɔ faraɲɔgɔnkankulu marifa bɛ minnu bolo ani terrorisiw wa ani jamanadenw u ye ɲɔgɔn ye u kumana camancɛ bolo in na ye Mopti mara la u ye bɛnkan dɔw waleya yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na juillet kalo tile 25 bayi commune na bolonɔbila bɛnkan dɔ fɛnɛ kɛra yen nɔ basigi bɛ se ka na cogo min na bankas dɔ kɛra yen nɔ o i ka dɔn ka fɔ o kɛra waleya cɛjugu kɔfɛ i n'a fɔ kogosagu n'a a nɔnaw ni maa 100 ni maa 50 jamanaden kan bilalenw n'o ye civilu ye ni olu lajabara k'u bɔnɛ u nin na bolonɔbila sɛbɛn min kɛra dafinw samɔgɔw filaw dɔgɔnɔw ani bozow olu ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni b'a yira k'a fɔ ko nin ye basigi sira nin ye o taamatɔ ye utikalo tile fɔlɔ bolonɔbila sɛbɛn dɔ fɛnɛ kɛra i n'a fɔ centre pour le dialogue humanitaire HD ma olu y'o sɛbɛntiya cogo min na olu ko o kɛra fɛn min ka dɔn ka fɔ yaasa basigi o fɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na wa kemasina bolonɔbila kɛra dɔ la yen fɛnɛ o kɛra sigidakuluw ni ɲɔgɔn cɛ ministri ɲɛma ale ka bonya o kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise. Fédération des associations et groupements de la société civile pour l'alternance au Mali, FASCAM. Sibiridonnya tɛmɛlen utikalo tile 3 Maison des aînés la u y'u ka congrès statutaire u ye o waleya maa 1500 bɔɲango olu de bɔra jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka n'u sen don u ka nin congrès statutaire in na a kɛra maa ka bonya kɔnɔ n'o ye imam Mahmoud Diko ye n'ale ye o conseil islamique o ɲɛmaa kɔrɔ ye u ko olu ka kulu in n'o ye fédération in ye ko a ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali ɲuman siniɲɛsigi ɲuman o bɛ se ka to den tanu olu bolo cogo min na Mahmoud Diko a y'a jira k'a fɔ ko waati sera waati min n'a tɛ ɲɔgɔn sama-sama waati kofɔ waati min n'a bɛ i ka dɔn ka fɔ bɛn ani basigi ani ɲɔgɔn kan fɔ a bɛ o waati a bɛ o de kofɔ k'olu ka wulikajɔ a bɛɛ lajɛlen mina ɲɛsin o baaraw de ma. Kɔnɔwarikaw fɛ yen ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 18 na o dayɛlɛla kunun ntɛnɛn utikalo tile 5 u ko nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in de ma ko forum de lagowa farafinna a bɛ o ka sira sɔrɔ a bɛ o kofɔ dɛ k'a sababu kɛ farafinna ka ɲɛta o de laɲinitɔ don nin hakilina in bangera san 2000 waati a kɛra lamɛrikɛn jamana u ka wulikajɔ o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye farafinw ka bololafɛnw olu bɛ se ka don ba la cogo min na u bɛ se ka lamɛrikɛn jamana jɔafiyaw k'olu lasɔrɔ cogo min na ni ka dɔn k'a fɔ dédouanement nɔgɔyaliw olu siratigɛw ye ɲinanta in bɛ ka kɛ kɔnɔwari jamana o faaba la Abidjan wa a bɛ farafin jamana a b'o maa ɲɛyɛlɛkɛ caman kofɔ ani lamɛrikɛn jamana maa ɲɛyɛlɛkɛ caman n'u kama forum de lagora a tako 18 na yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɛtaa siraw olu bɛ se ka walankata cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ farafinna ka bolofɛn 600 baɲango o dilannen olu bɛ se ka lamɛrikɛn jamanaw olu lasɔrɔ cogo min na u ka jɔafiyɛbaw olu kɔnɔna na. Kongokaw fɛ yen Sassou Nguesso ale denkɛ jalaki tigɛkɔni sin bɛ ale ma k'a ye dolari wari o miliyɔn 50 k'a y'o de ŋanamu o ka ca dɛ n'i y'o yɛlɛma CFA wari la o ye miliyari baden de
kɛn yɛrɛ ye kulu dɔ n'u ma ONG Global Witness olu de ye nin jalaki tigɛ kɔni ta ka ɲɛsin a ma u ka bolonɔbila sɛbɛn dɔ la n'u ma ko rapport mun dangɛnɛmayara bi sɔgɔmada in na utukalo tile 6 in na kɔni k'a fɔ ko jamana ɲɛma Kongo tɔgɔ la n'o ye Denis Christel Sassou Nguesso ye ko a denkɛ ye ni dolari wari o miliyɔn 50 bɔɲɛnko k'a ye o den ŋanamu jamana furuba wari ko nin kɛra san 2013 ka taa bila san 2014 na. Ni bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam Gale to suya kɔlɛ la misirakaw ka fimani kale ni ala ma ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya n'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw ana bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'o waleɲuman dɔn a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin an filɛli a n'an lamɛnli ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.